Donc voilà, an bɛ foli ni waleɲumandɔn k'o kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. An y'a fɔ ni y'an ka laadalasigi ye, laadalasigi min n'a bɛ kɛ Yelivision fɛ ni selifana seliw kɛra waati min na, an bɛ don min ye gafe kunnafoniw ye ka se ka min ye sɛbɛnni kɛlen min kɛra Kalimu karamɔgɔ fɛ nanzarakan na k'olu ta kelen kelen ka se ka walawalali k'olu la min ye kunnafoni ye maliden cɛman ni musoman, a kana kɛ maa si den kelen degela ye cogoya min na. O hukumu de b'a to an bɛ sigi yan nɔ bi, an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a daminɛ min ye famille Senparala ka daminɛ Bamako fɔ Banamba a bɛɛ lajɛlen k'a fo. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ Jules Senpara, Nfa Senpara fo ka taa se min ye Manju Senpara ma, ayiwa Mamadu Ban Senpara député ka tila ka segin k'ale yɛrɛ kɔni fo tuguni fo ka taa se Kalilu Senpara, Minayini Senpara, bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni fo. Busuru Senpara ka foli kɛ ka ɲɛsin ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma. Famille Senparala ka cɛ ni muso a bɛɛ lajɛlen folen kɔfɛ, Saran Traoré an bɛ ale yɛrɛ fɛnɛ fo ni waati in na. Ayiwa minnu ye Yaya Kone k'a fo, Mami Bala Traoré suguba kɔnɔna na, an bɛ ninnu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na. Ka taa se n yɛrɛ dɔgɔnin ma Jeli Ame Kone, ni waati in na an b'i fo. Gawusu Danbele Keɲiba k'a fo. Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an dɛmɛba ni filɛba ni kanuba kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ fo ni waati in na. Ayiwa an y'a fɔ laada don n'an sigira an ka jɛmukan ninnu kɔnɔ minnu bɛ an kokɔrɔma don ka se ka olu ka ja latɛmɛ ni o ye Kalilu Senpara, Universal Media, an y'a fɔ kuranko ale ni a ɲɔgɔnnasi caman ni sera yen kaban nimisi wasa o kɔni o yita ye. An bɛ taa Universal Media la ka segin ka na. Universal Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba. Universal Media ko la dege n'a tigi man kan. Minɛɲumanko jala ka to Universal Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ dama tɛmɛndiya la. Universal Media ta ye wasa dan ye. Télé sugu bɛɛ a n'a tabelew, climatiseur sugu bɛɛ, radio sugu bɛɛ, kuranminɛ sugu bɛɛ, panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan, a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin u ni o raccord, frigo ani congélateur, ventilateur, dugumata ani sanfɛta, kɛnɛmalanpanbaw, tile bɛ minnu latama, kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur, dingɛsennaw ka mansin, humidificateur, ka nɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la, caméra de surveillance ani antenne parabolique, mun tora bilen. Universal Media i ye ko ye fɔ ko ban. Universal Media a ka bitikiw ka ca, dɔ bɛ bozola woninda la. Téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85. dɔ bɛ dabanani na. Téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77. dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la. Téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88. Universal Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali lasegin bali. An y'a fɔ Universal Media ale ka jaw kɔni tɛmɛlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ halisa an bɛ bɛɛ lajɛlen fo gafe kunnafoniw na. Fɔlɔ min b'an ɲɛkɔrɔ o de ye le soir de Bamako, bi a bɛ bɔ ko 5950 ani 58 na. I b'a ye k'a fɔ a dogolen tɛ maliden si la ka bɛn ni min bɛ tali kɛ nali ye anw ka jamana kan ni o bɛ tali kɛ Togo jamana ɲɛma la. Jamana ɲɛma Fɔr Ɲasinbe ale yɛrɛ kɔni de ye min ye ayiwa cɛfɔba ale ni kanbɛnba Mali ale ni Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka finitigila ka 46 tɔ min ni olu yɛrɛ kɔni bɛ Mali la. I b'a ye Fɔr Ɲasinbe Togo jamana ɲɛma ale kɔni nana teriya ale ni baarakɛ ɲɔgɔnya tile kelen taama la Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni o kɛra kunu arabadonya ka bɛn ni janvier kalo tile 4 san 2022 nka maa dɔw ka fɔ la nin taama in kɔni bɔlen a y'i kunda kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire kɔni jamana kan. A bɛ jigin waati min na anw ka pankuru jigikɛnɛ la n'o ye Modibo Keyita ye Bamako Senu, ayiwa a kunbɛra a terikɛ a balimakɛ ani a jɛɲɔgɔnkɛ n'o ye colonel Asimu Goyita
kɛnɛ in kan maa caman kun bɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ale kun bɛ fo ka taa se min ye conseil national de la transition ni o ye wasabulon ɲɛmaa ye ayiwa ale yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛnɛ kan ani gouvernement ayiwa kelen kelenna maa bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen nɔ fo ka taa se min ye Togo jamanadenw olu caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan ayiwa jamana fila ninnu jɔnjɔn olu yɛrɛ kɔni bɔlen ni a bɛ fɔ min ma ko l'hymne national président fila ninnu kɔni taara soba min ni o bɛ anw ka pankuru jigi kelen yɛrɛ kɔni na n'a bɛ fɔ min ma ko pavillon présidentiel o kɛlen kɔfɛ waati min na u ye kuma ɲɔgɔnya fɔlɔw k'olu kɛ yen ka sɔrɔ k'u kunda min ye kuruba yɛrɛ kɔni kan yaasa baara tɔ minnu bɛ yen nɔ ka se ka taa olu yɛrɛ kɔni dala yɛrɛ kɔni kuru i b'a ye Mali ale ni Togo yɛrɛ kɔni cɛ i b'a ye kuma ɲɔgɔnya a bolilaw kan fo ka taa se ayiwa sɔrɔda minnu bɛ anw ka tilebiyan fanfɛ jamana ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kuma kɛra ninnu bɛɛ lajɛlen ka bɛn ka farafinna yɛrɛ ka bɛɛ lajɛlen k'olu fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ i b'a ye olu de kɔni kɛra kuma ninnu na bakuruba yɛrɛ kɔni ye nga k'o bɔ a la ayiwa i b'a ye kuma ɲɔgɔnya ninnu kɔnɔna la ayiwa a delili kan o de kɔni kun ka ca min ye ni o ye a teriya kan yɛrɛ ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kɛra waati min na delili kan in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Côte d'Ivoire finitigilaka minnu ni olu ka kiiri baaraw o kɛra an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni n'o ye décembre kalo tile 29 ka taa bila tile 30 la ayiwa min ye Côte d'Ivoire finitigilaka 46 min olu bɛ an fɛ yan nɔ olu ka kiiri kɛra ani muso 3 min kun b'a la n'o o cunna anw ka dugukolo sanfɛ ka bɛn ni juillet kalo tile 10 yɛrɛ kɔni ye san 20 kaso hali n'o dira cɛlaka ayiwa 46 ma ayiwa 2 miliyɔn u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka se ka o sara anw ka jamana ye muso minnu ni olu kɔni jamana ye ɲinɛ o kun yɛrɛ kama ka se ka olu bɔ bolila togoya min na olu kɔni ta kɛra min ye ka jɔ ka se ka ayiwa k'u silatunu yɛrɛ kɔni o ka ɲi min ye ka se ka 10,000,000 ayiwa ko u kelen kelen fɛnɛ yanni u ka sa u bɛ anw ka 10,000,000 k'olu di anw ma fɔlɔ nka Côte d'Ivoire jamana ɲɛma san o san wele min bɛ da kumakan min bɛ kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma o kɔni senfɛ a ye layidu ta ko min bɛ tali kɛ u ka Côte d'Ivoire finitigilaka minnu bɛ yan olu kɔni ni Ala ma baasi kɛ don n'a nataw la u bɛna segin ka taa u ka jamana kan i b'a ye k'a fɔ Faure Gnassingbé ni ale ye Togo jamana ɲɛmaa ye ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka nali a bɛ bila o hukumu kɔnɔna la ka se ka fɛɛrɛ kɛ yaasa ayiwa bɔda ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na Côte d'Ivoire finitigilaka ninnu olu bɛ se u ka jamana yɛrɛ kɔni ka cogoya min na kɛlɛcɛ 46 in i b'a ye k'a fɔ Togo jamana ɲɛmaa a kɔni nana caman y'a fɔ baarakɛɲɔgɔnya ani teriya sira fɛ nka o hukumu kɔnɔna la a y'i i da su min ye Côte d'Ivoire finitigilaka ninnu ye ka se ka i da don olu yɛrɛ kɔni ka kuma la min b'a to jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goïta a bɛ se ka yafa maa 46 min n'o olu bɛ yan nɔ yaasa u bɛ se ka u ka denbaya k'o lasɔrɔ cogoya min na Fasiri sɛbɛnna Yusuf Konate fɛ ka bɔ min ye Soir de Bamako ale kɔnɔna la halisa an bɛ to Fasiri kɔnɔna la bi min ye indépendant ye ayiwa ale kɔni bɛna min bɛ tali kɛ kiiri tigilamɔgɔw olu ka ko min bɛ sen na halisa k'an ka to sira tɔ ka a lagwan bi i b'a ye k'a fɔ n'an taara kiiri u ka lafasali tɔn min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko silima olu kɔni ye bataki dɔ ci ni a bɛ fɔ baarakɛyɔrɔ min yɛrɛ kɔni ma ko indépendant n'o ye Fasiri ayiwa baarakɛyɔrɔ ye olu ka min ye rédaction ayiwa olu yɛrɛ kɔni ma min b'a yira k'a fɔ bi i b'a ye k'a fɔ u ye sɛbɛn 2 yɛrɛ kɔni don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa sɛbɛn min ni a bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaaw olu ye sariya min ta waati tɛmɛlenw na ni a bɛ fɔ min ma ko ordonnance n'o ye ka se ka min bɛ tali kɛ magistrat dɔw ka se ka olu ka dɔ fara olu ka baara kuntagala yɛrɛ kɔni kan min n'o kɛra ka bɛn ni ayiwa décembre kalo tile 29 ye san 2022 min b'u u ka sariya bolo min yɛrɛ kɔni bɛ n'o ye loi numéro 02-054 min n'a taara ka bɛn décembre kalo tile 16 ma san 2002 n'o ye san 2022 ye san 2022 a kɛtɔ b'a la ayiwa min ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ni o bɛ modifiera ayiwa bari ka da u ka kulu sigicogo n'o ye statut de la magistrature ye ayiwa n'o o yɛlɛmara o senfɛ i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na kiiri kannabilali ni a bɛ fɔ min ma ko l'indépendance de la magistrature ko ayiwa o tɔnɔma tɛ da maa si den kelen yɛrɛ kɔni ye o de kama ayiwa kiiri tigilamɔgɔw u kɔni ye sariya min ni jamana ɲɛmaaw olu y'a ta bi n'o ye ka se ka yɛlɛma yɛrɛ kɔni don ayiwa olu ka sariya kisɛ min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa ko a bɛ jamana sariya a b'a sɔsɔ a bɛ kiiri sariya a b'a sɔsɔ an bɛɛ ye kelen ye sariya ɲɛkɔrɔ
abo haklina abo wore koni fene soso o de kɛra sababu ye ayiwa lafasalitɔn min bɛ ko silma ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ olu ye ni hakilina yɛrɛ kɔni ta bi an bɛ waati min na olu ka wulikajɔ tɛ foyi ye yaasa kiiri tigilamɔgɔw min b'a to hakili bɛ se ka to olu ka hakɛw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni na cogoya min na bi an bɛ waati min na u ko tuguni min bɛ tali kɛ ka se ka hakili to kiiri kannabilali k'a dɔn k'a fɔ kiiri fana ye a dama baarakɛyɔrɔ ye min ni ayiwa jamana ayiwa cakɛda tɔw olu yɛrɛ kɔni tɛ taa sira kelen fɛ bari ka d'a kan olu de ye yaasa ka tilennenya k'o don jamana kɔnɔ jamanadenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko bɛɛ lajɛlen ye kelen ye sariya ɲɛkɔrɔ ayiwa olu b'o baaraw ka se ka o de sabati ni ka se ka o de kɔni fɛnɛ kɔlɔsi n'i y'o bɛɛ lajɛlen kɔni ta ka bɔ yen silima kɔni ye u sigi mun kan halisa k'a yira k'a fɔ o kiiri tigilamɔgɔw olu ka lakana ayiwa olu ka kannabila ko a tɔnɔma tɛ da a tɛ tɛrɛmɛ maa si den kelen ye wa n'i y'a ye ko bɛ ta fo a ka sɔrɔ sigikafɔ kumaɲɔgɔnya olu yɛrɛ kɔni kɛra yaasa bɛnkan ka sɔrɔ ayiwa ko ninnu ka se ka tɛmɛ a tɛmɛsiraw fɛ cogoya min na o de kama laseli min yɛrɛ kɔni kɛra silima yɛrɛ kɔni fɛ u y'a fɔ sariya o sariya bɛ mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ ni o bɛ yamaruya di olu ma olu ka se ka u ka wulikajɔ kɛ yaasa ayiwa kiiri min donnen bɛ bɔgɔ la ayiwa o ka se ka don da la cogoya min na o kama silima kɔni ye a yira k'a fɔ olu bɛ dalen don jamana cakɛda baw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiirisow o ka bɔ yen kiiri min ni ale ka baara yɛrɛ wulikajɔ bɛnnen bɛ ka se ka an ka cakɛdaw ayiwa ka se ka olu bila u ka sariyaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na i b'a ye k'a fɔ o cakɛda kelen min ni hakilila jiginna tarikuw la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a ye jɔyɔrɔ fa kɛ don tɛmɛlenw na ayiwa bi olu kɔni ye wele kɛ wele min ni a bɛ kɛ sababu ye ka se ka olu bila u ka hakɛ kɔnɔna la nka an bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ jɔlen bɛ u la bi ni o ye min bɛ tali kɛ justice de l'ordre administratif ale yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la pasiri sɛbɛnna dawuda sangare fɛ min ni anw y'a saba ka bɔ indépendant kɔnɔna la kana bila ka bɔ indépendant kɔnɔna la an bɛna don min bɛ tali kɛ la lettre du peuple la lettre du peuple ale yɛrɛ kɔni ye ayiwa siginkan kɛ waati mun ni jamana a bɛ bɛn san 2022 yɛrɛ kɔnɔna ma ayiwa waatiba minnu tɛmɛra a kɔnɔ ayiwa ale kɔni ye siginko kɛ ka se ka i da don olu yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye k'a fɔ san 2022 n'i ye a daminɛ yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ min n'o bɛ tali kɛ ka bɛn ni janvier kalo tile 9 yɛrɛ ayiwa min bɛ tali kɛ CEDEAO fo ka taa se UEMOA yɛrɛ kɔni ma olu ye min ye ka se ka da sɔgɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni ɲɛ ayiwa o de taara kɛ ayiwa gɛlɛyaba ye o gɛlɛya min yaasa ka se ka an ka keleya an ka ayiwa min ye jijɔ ka se ka o yira diɲɛma la malidenw fana sigilen ma to 14 janvier n'o ye janvier kalo tile 14 ye cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra ayiwa ka se ka wulikajɔba kɛ k'a yira diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen na anw ta ye an ka faso ye anw b'an ka faso fɛ anw b'an ka ɲɛmɔgɔw kɔ wa n'a ye tɔɔrɔ o tɔɔrɔ d'an kan anw b'a muɲu ayiwa tile 2 tɛmɛlen o kɔfɛ n'o ye janvier kalo tile 16 ye hakilina jiginna Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ala ka ɲin'a la o kɛra ale yɛrɛ kɔni taɲandon ye anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o ka bɔ yen ka bɛn ni o waati kelen yɛrɛ kɔnɔna ye n'o ye 31 janvier yɛrɛ kɔni ye min bɛ tali kɛ Faransi olu ka lasigiden min bɛ anw fɛ yan n'o ye ambassadeur ye Mali kɔni y'o wulukolon gɛn ayiwa o ka bɔ yen min bɛ tali kɛ Faransi u ka finitigilakaw ni o ye Barikani ale yɛrɛ kɔni ni takuba ye ayiwa ka bɛn ni décembre février kalo tile 17 yɛrɛ kɔni ye min b'a ye k'a fɔ Faransi jamana ɲɛma kɔni ye a yira k'a fɔ ayiwa ko olu bɛ taa n'u ka finitigilakaw ye Mali ɲɛmaw olu fana m'a bila da girinna ayiwa février kalo tile 18 olu fana y'a yira k'a fɔ don kalo 6 ka jan hali bi u bɛ se k'u ka minɛnw k'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye ka bɔ yen février kalo tile 21 ayiwa o kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye ayiwa min m'a to ayiwa ka se ka cɛmancɛla fanga ka se ka a kolo yɛrɛ kɔni tɔ yɛrɛ kɔni don ayiwa o de nana kɛ sababu ye a bɛ fɔ min ma ko charte de la transition ayiwa u seginna o min segin kɛra a kan ayiwa ka se ka o ta ba la cogoya min na o ka bɔ yen ka bɛn ni min ye halisa ni an bɛ o dati kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la hakilina jiginna min ye Faransi RFI fo ka taa se France 24 ma marisi kalo tile 17 jamana ɲɛmaw k'olu fana k'u wulukolon gɛn ka se ka u fulonkolon k'u gɛn ka bɔ an ka jamana kan
oni min bɛ tali kɛ o kalo kelen yɛrɛ kɔnɔna la n'o ye marisi kalo tile 21 ala ka ɲini ala Sumelu Bubeyi Mayiga ayiwa ala ye ale fɛnɛ ka kalifa minɛ la san 2022 o kɔnɔna la o ka bɔ yen juin kalo tile 17 ayiwa a bɛ fɔ min ma ko conseil national de la transition ayiwa ni o ye wasabulon ye olu kɔni ye sariya min ni a bɛ an ka kalafiliw baaraw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni k'o latigɛ ayiwa olu kɔni ye o sariya kɔni ta o de nana kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min bɛ tali kɛ CEDEAO la olu kɔni ye da min kun sɔgɔlen bɛ Mali ɲɛ ka se ka o wuli ka bɛn ni juillet kalo yɛrɛ kɔni tile 3 ye kiiri sira yɛrɛ kɔni fɛ halisa mandat d'arrêt international ayiwa juillet kalo tile 5 kiiri tigilamɔgɔw y'o da Karimu Keyita ale kɔ n'o ye Elhaji Ibrahim Bukari Keyita a denkɛ ye ala ka ɲinɛ a la o ka bɔ yen o ke juillet kelen kɔnɔna la ka bɛn ni a tile 10 yɛrɛ kɔni ye ayiwa minnu ye finitigi ye maa t'u bɔyɔrɔ dɔn olu ni marifa jugudenw kan'u pan k'u jigin anw ka pankuru jigi kɛnɛ la ayiwa Mali ɲɛmɔgɔw fɛnɛ ma bila da girinda la u y'o olu minɛ ka se ka olu kari o la ten ayiwa o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ juillet kalo tile 20 yɛrɛ kɔni na min ye MINUSMA olu yɛrɛ kɔni ka ayiwa a bɛ fɔ min ma MINUSMA ka porte-parole ale yɛrɛ kɔni da ye falakɔnɔ bin tigɛ o de y'a to Mali ɲɛmɔgɔw kɔni ye o gɛn ka bɛn ni juillet kalo tile 20 ka bɔ anw ka jamana kan juillet kalo tile 25 kiiri sira fɛ tuguni ayiwa dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise Mamadu Igor Jara cɛman Iber Kulibali kiiri tigilamɔgɔ ye mandat d'arrêt international k'a da ninnu fɛnɛ kan u ti kalo tile 13 i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ale yɛrɛ kɔni taara min ye sɛgɛnna fiɲɛ bɔla ayiwa u ti kalo tile 15 Macky Sall Senegali jamana ɲɛma o nana anw ka jamana yɛrɛ kɔni kan o don kelen Faransi finitigi laban min kun b'anw fɛ olu y'u ka koso n'u ka kasaw k'a bɛɛ lajɛlen kɔni cɛ septembre kalo tile 3 min bɛ tali kɛ Ari Damiba ni ale yɛrɛ kɔni kun ye Burkina masakɛ kɔrɔ ye ale nana anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ o kalo kelen ni o bɛ bɛn 22 septembre yɛrɛ kɔni ma Mali ka ɲɛɲari n'o ye san 62 yɛrɛ kɔni ɲɛɲariw ye olu kɛra anw ka dugu a fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ayiwa teriya ni balimaya min bɛ Guinée ni Mali cɛ Guinée jamana ɲɛma Mamadi Doumbouya ale yɛrɛ kɔni nana k'o don k'o ɲɛnɛmaya k'a ka dɛmɛ ka se ka o ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma septembre kalo tile 24 ayiwa bɛɛ b'a kalama Abdoulaye Diop ni Aketo Abdoulaye Mayiga ni ale ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga k'a nɔra bila waati la ayiwa ale taara Mali ka tiɲɛjalan ayiwa ka a ka kafe min ka tɛmɛ n'a ka buru jalan ye ayiwa o kɛra n'o ye diɲɛ keleya tɔnba olu ka kɛnɛba yɛrɛ kɔni sanfɛ Mali ka tiɲɛ k'o fɔ o ka bɔ yen septembre kalo tile 29 min ye CEDEAO ka ci ye olu yɛrɛ kɔni nana ka bɛn ni Côte d'Ivoire finitigilakaw olu ka kibaruya o bɛɛ lajɛlen ye o baara min kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ u ma jaabi yɛrɛ kɔni di diɲɛmaa ma kabini a don fɔ bi an bɛ waati min na o ma kɛ baasi ye septembre kalo tile 30 i b'a ye min ye Sierra Leone président ye ale yɛrɛ kɔni nana k'a b'a tɛgɛ ko k'a jɛ ale ɲɛ t'a la senyanfan kɔrɔyanfan bari siga kun kelen b'a ka jamana la k'a ka jamanaden dɔw bɛ Côte d'Ivoire ka mercenaires ninnu kɔni olu cɛ la ka bɔ yen octobre kalo tile 11 i b'a ye sariya sunba kura min ni ayiwa a ɲɛbila baaraw kun kɛra o kɔni o yirala jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni na ka b'o la octobre kalo tile 17 ka taa bila tile 22 ayiwa sigi belebele kɛra n'a bɛ fɔ min ma ko conférence sociale min laɲini ye mun ye ka se ka baarakɛlaw k'olu yɛrɛ kɔni ɲɛji cɛ ka b'o la octobre kalo tile 28 ayiwa o kɛra don ye don min yɛrɛ kɔni na n'a bɛ fɔ min ma ko recomposition ayiwa maa minnu kun kan ka fara wasadenw kan olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ donna ka bɛn n'o waati ninnu ye novembre kalo tile 2 ayiwa san 2022 min ye ayiwa capitaine Ibrahima Traoré n'ale de ye fanga ka bɔsi daminba la ale fɛnɛ kɔni nana Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ taama la ayiwa novembre kalo tile 3 o kelen tuguni a bɛ fɔ téléso min ma ko Jeliba TV ayiwa ale yɛrɛ kɔni ko a yira k'a fɔ a journaliste dɔ ye kuma fɔ min n'o o ma bɛn ayiwa ɲɛmaa dɔw ma o kɛra sababu ye k'a datugu fɔ kalo 2 ayiwa yani an ka taa novembre kalo tile 21 na novembre kalo tile 15 o kɛra n yɛrɛ ka anniversaire Mayi o fɛnɛ o ye Mali donba dɔ ye ka b'o la ayiwa 21 ayiwa n'o ye novembre kalo kɔnɔna ye i b'a ye Mali gouvernement kɔni ye jɛkulu minnu bɛ cakɛdaw ni olu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen bɛ ayiwa ka se ka dɛmɛ k'a ladi malidenw ma ayiwa u ka fɔ la ayiwa olu minnu ni olu bɛ sarala ni Faransi ka wari ye ayiwa Mali ɲɛmɔgɔw ye a yira k'a fɔ olu kɔni ka baara ka se ka a bɛɛ lajɛlen k'a jɔ pewu
alisa an bɛ to novembre kalo la a tile 29 ayiwa i bɛna ye k'a fɔ ayiwa min bɛ tali ka taa se décembre kalo tile 5 ma kiiri tigilamɔgɔw olu kɔni k'u ka dusumakasi yira olu kɔni tun ye baarabila laɲini yɛrɛ kɔni kɛ ayiwa ka bɔ o waati yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na min ye décembre kalo tile 29 ka n'a bila tile 30 la Côte d'Ivoire finitigilakaw olu kɔni kiirila anw ka jamana kan o la décembre kalo tile 31 Yeli Vision anw fana ye ɲɛnajɛba k'an fɛ yen Nathalie Kumbare tun bɛ yen fo ka taa se Maïmouna Traoré Awa Jara ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ale ni Adama Diallo ninnu bɛɛ lajɛlen tun b'o kɛnɛ kan nin fana kɛra donba ye anw ka jamana kɔnɔ wa anw yɛrɛ fana bolo yan nɔ parce que ale kɔni sɛbɛnna Jean Goïta fɛ min ni an y'a sama ka bɔ la lettre du peuple kɔnɔna la alisa laada don ni nin sigi ninnu bɛna ban an bɛ don ni misali dɔw ye misali minnu n'an b'olu ta diɲɛ dɔnniya siraw fɛ wa a bɛ kɛ dɔwɛrɛ ye n'o ye bilasiralikan de ye ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma bi i b'a ye k'a fɔ nin kɛra kabini janvier kalo tɛmɛlen san 2018 yɛrɛ kɔni waati la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa dugu min na o de ye Botswana cɛ dɔ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa wari kɔni a b'a kun mobili feerela kɔni don ayiwa ale yɛrɛ kɔni ye taama min kɛ ka taa Ameriki jamana kan ale a bɛ fɔ min ma ko poupée sexuelle n'o y'u ka bebedeni minnu ni chinois kun y'o dilan waati la yaasa ka se ka muso caman k'olu nɔra bila ayiwa cɛ dɔ de taara k'o ye ka ɲɛbɔ o yɛrɛ kɔni fɛ o ɲɛbɔ min kɛra o fɛ ale y'o san ka na n'o ye Botswana ayiwa se min kɛlen ye a kɔni ye wele da muso ma k'a fɔ a muso in na an bɛ waati min na ale yɛrɛ kɔni jɛra muso in kɔ ayiwa a b'a fɛ ka muso in furu sa muso in dun den 4 a y'o de sɔrɔ cɛ in yɛrɛ kɔni ye nka a ko muso in a mago mana jɔ diɲɛ fɛn o fɛn na ale yɛrɛ kɔni b'o ɲini ka d'a ma n'a sɔnna fiyewu k'a fɔ ale ni cɛ in u ka taa min ye kiiri tigilamɔgɔw fɛ ka se ka furu sa ale ka i jija ni a ka bebedeni ye ayiwa n'o kɔni kɛra muso a mago mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn na ale yɛrɛ kɔni bɛ o ɲini ka d'a ma a poupée ko in a ko danna sira la ayiwa a kɔni a kɛra sababu ɲuman ye maa caman yɛrɛ kɔni ma sinon n'a kun tora ni a kun bɛ taa tacogo min na n'a kun taara o tacogo la a kun bɛ gɛlɛya dɛ bari pudeni kelen o kun bɛ bɛn an ka sefa wari 10,000 de ma a waati an y'a calcul bɛɛ lajɛlen kɛ ni ne bɛ dansigi an ka bi n'o ye gafe kunnafoniw na ayiwa tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛ k'olu caya ka ja ninnu k'olu ayiwa cari diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa kunnafoniw bɛ se ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ cogoya min na an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen na ka daminɛ Maki Kan fo ka taa se Sabalikɛ in Ture ma Siriki Ture ale ni Salifu Tarawele ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo ayiwa Maïmouna Traoré ani Awa Jara ayiwa ani Awa Keyita Awa Kɔrɔba fo ka taa se min ye Adama Diallo ma an bɛ foli kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na nin waati in na Kalu Ture ale ni min ye Umar Ture ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo Usman Kan an bɛ a yɛrɛ fɛnɛ fo nin waati in na min bɛ tali kɛ Dramé ka a fɛnɛ fo fo ka taa se Gawusu Kalosi ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo Abdramane Dramé voilà an b'a fɔ a k'an bɛn sini nin waati kelen na ni Ala sɔnna